Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N balimaw an san purosir kanubagaw a dɔgɔcɛ a kɔrɔkɛ dɔw ka mɛtiri dɔw ka kalanden dɔw fa dɔw den dɔw teri dɔw yɛrɛ jugu de bɛ ɲɛ mais nin bɛɛ n'a ta a bɛɛ ko ka di ne ye inshallah n b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn sanga ani wagati bɛɛ. Alors an y'a décidé bi k'an bɛna bɔ ka ala tɔgɔ kelen di aw ma yana an bɛ don a kumaw na. Ni ala tɔgɔ in a dafan de bɛna jigin ka d'aw ma, fɛn kelen tɛna jɛ wa n'an tilara o bɛna tradi français ra o bɛna tradi arabe ra o bɛna tradi anglais na k'a di aw ma. Anw de ye kelen ye i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ wari fɛ k'i to wadudu Hakim Wadudu kan joona joona kɔnɔna na ka wari sɔrɔ, wari min bɛ se k'i mako dilan, a tɛna ni wari misɛn, a bɛna ni wari giliman gilimanw de ye wa a bɛna ni dakabana musow ye ka ɲɛsin i ma i ka du kɔnɔ wa o natɔ o bɛna ni hɛrɛ caman ye ka ɲɛsin i ma. A ka teli kojugu. Wadudu Hakim Wadudu ka team dɔ don ka bɔ a jumla kɔnɔ k'a ni aw bɛɛ la. An b'a ɲini aw fɛ n'an ka waleya ninnu ka di aw ye kosɛbɛ a kana ɲina a ye video ninnu partager mais a kana ninnu gundo ninnu ta ka taa mɔgɔw nambara n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye ka mɔgɔw ka kuma ni yɛrɛ yɛlɛma a bɛ ko min kɛ k'a bɔ o la ka taa kuma wɛrɛ fɔ a kan mɔgɔ si tɛ fɛn min faamuya e yɛrɛ min ye ala tɔgɔ jigin i yɛrɛ bɛ kabakoyalen dɔn. A kana o kɛ, o man ɲi, o ye waleya dɔ de ye min tɛ waleya ɲuman ye. A y'a partager an balima silamɛw bɛɛ ka se k'a sɔrɔ k'u mako dilan. A baara ye su naani damajira de ye. N'i y'a baara bɛɛ dɔrɔn i b'a ye jɛ bɛ sɔrɔ bi tɔrifatu ayinun i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. Alors ɲan'an bɛ don ɲɛfɔliw la an b'a ɲini aw fɛ n'a a ye abonné an ka page kan, n'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification liker pour ne pas manquer notre vidéo prochaine. An bɛna na video jigin hali n'aw connecté tɛ, n'aw connecté dɔrɔn a b'a ye video bɛ sin ka jigin aw ka téléphone kɔnɔna na. Donc a bɛ ɲini aw fɛ a ye connecté a ye like kɛ a ye notification liker pour que tuma o tuma n'an ye video dɔ bila aw k'a sɔrɔ. An b'aw fo k'a waleɲuman dɔn ka ban k'aw fo su ani tile. Mɔgɔ o mɔgɔ pressé no wariko la e kɔni ka nin ta i k'a kɛ dɔrɔn fɛn min b'a la aw bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Bon n'an ye video nin bila ka ban fana an bɛna an ka numéro de WhatsApp bila mɔgɔ minnu mago b'a la ka don an ka kalanbulon ninnu kɔnɔna na. Numéro nin WhatsApp lo n b'a fɔra n ye mɔgɔ min bloqué a bɛ taara mɔgɔ 20 nin kɔrɔ semaine nin kɔnɔ k'o bloqué k'o bɔ n ka téléphone kɔnɔ parce que n y'a fɔ aw ɲɛna a kana to ka appel kɛ. Dɔw yɛrɛ b'a laminɛ ka taa appel video de kɛ. Ne y'a ka sunkuru de ya, ne tɛ mɔgɔ si ka sunkuru ye han. Appel video bɛ kɛ n'i ka sunkuru de ye ou bien i furumuso i bɛ yɔrɔjan dɔ la a bɛ yɔrɔjan dɔ la i bɛ appel video kɛ n'a ye. Mais aw bɛ to ka taa appel video kɛ nin ye o kuma mun don? N tɛ appel video fɛ, n tɛ appel vocal yɛrɛ fɛ. A bɛ vocal simple bila ou bien a bɛ message sɛbɛn ka bila ou bien a bɛ vocal kɛ ka bila. A mana mɛn cogo o cogo parce que jamaba de b'an kunna. N'an nana connecté n'an ye mɔgɔw jaabi ka se min ka tuuru ma an b'a tigi jaabi. Donc numéro min bɛna bila Burkina Orange Money numéro don a bɛ ye dɔrɔn appel ko tɛ yen. Dɔw yɛrɛ b'a laminɛ k'a ta k'i wele appel yɛrɛ la. Tiɲɛ tiɲɛ na aw min bɛ nin waleya nin kan n'an m'a dabila tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ bloqué de, an b'aw bloqué de ka bɔ an ka téléphone kɔnɔ. A kana sɔn ni mɔgɔ ko min man d'a ye a y'o dabila. Alors nin tɔgɔ nin an bɛna a ɲɛfɔ a bɛ baara cogo min na. A bɛna fɔlɔ ka katim nin sɛbɛn an y'a bɛ El Wadudu min sɛbɛn na Allahumma inni as'aluka wa bihaqi ismuka El Wadudu i bɛ 2000 nin dayɛlɛ i b'i ka laɲini don a kɔnɔ ni wari don kana wari hakɛ don i b'a don dɔrɔn i b'a sɛbɛn malan kɛsiran i b'a ye ni wari nin bɛna a bɛ caya mais ni ele ye 5000 ou bien 50 don ou bien 10,000 a bɛ dan o dɔrɔn de ma han ou bien n'i y'a don ka caya fana n'a dama tɛmɛna i k'a ye. Donc n'i y'a kɛ ten i b'a kuru k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a gulon i ka so da ra i ka bonda ra i b'a wurudi daminɛ i bɛna ya Wadudu wurudi siɲɛ 22 ani 222 don fɔlɔ mais i bɛ se ka Wadudu yɛrɛ nasi bɔ siɲɛ 20 dɔrɔn k'ale kɛ k'i yɛrɛ mumu n'a ye ka to ka wurudi kɛ. N'i y'a baara bi muso 2 bɛna kɛlɛ kɛ n'a ma kɛ bi a bɛ kɛ sini en tout cas tile 4 tɛ dafa i b'a ye muso dɔw bɛna kɛlɛ kɛ
n'o ye kɛlɛkɛ daminɛ ka ban i k'a lɔn k'i ka hijabu sɔrɔla muso dɔw kɔni bɛna kɛlɛ wuli i ka so da yɛrɛ i ka lu kɔnɔ o bɛna kɛlɛ wuli i bɛna ye musow bɛna kɛlɛ wuli o tɛ kɛlɛ wulila de kama dɛ wala setana bɛ don muso dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛlɛ wuli i ka lu kɔnɔ n'o ye kɛlɛ wuli ka ban e yɛrɛ y'a ye o bolo bɛ ɲini ka se ɲɔgɔn ma tuma dɔw la musow fana sɔn o ma i bɛ se k'a to o bɛ ɲɔgɔn dasi fo ka ɲɛ dɔɔnin kan'a to o bɛ ɲɔgɔn ka gulokiw fara i bɛ wuli dɔrɔn i b'i ka sɛbɛnden bɔ i b'a don i ju fara i b'a don i pɔsi la n'i ye sɛbɛnden don i pɔsi la ka ban baara ɲɛna est ce que a b'a faamuya sɛbɛnden don i pɔsi la sisan kɔni sɛbɛnden bɛ to i pɔsi de la walima n'a ka di i b'a siri i ka kasabiya da la i bɛ continuer ni wurudi nin fo tile 4 ni tile 4 dafara ka ban i bɛna a wurudi nin jigi a tɛ wurudi tugun 22,000 ni 222 dɛ i b'a wurudi le 2,000 ni 222 i bɛ 20,000 nin ben i bɛ to ka wurudi 2,000 222 lon bɛɛ su fɛ a gɛrɛsɛgɛ ka bon a wari fɔlɔ min bɛna a ka bon na a wari fana ti lɔ tant que n'i ma wurudi dabila a wari ti lɔ tuma bɛɛ i b'a ye a wariw bɛna dɔrɔn warimisɛnninw bɛna sanga ni wagati bɛɛ ayiwa c'est la voix de maître Badara Aliyu Badini di sabali kan inshallah n ye nin di n ka faniw ma an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye fɛti fana surunyana kojugu ni minnu bɛ warinin fɛ joona joona kɔnɔ a ye nin baara joona joona kɔnɔ n'Ala sɔnna a bɛ jaabi joona joona kɔnɔ i k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'an tilera hɛrɛ la n b'a ɲini bɛɛ fɛ n b'a ɲini Alaba in fɛ a k'an si hɛrɛ la Ala ka jamana ɲasuma Ala ka farafinna ɲasuma ka farajɛla ɲasuma ka kɛnɛya di banabagatɔw ma ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma minnu ka kɛnɛ Ala ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan minnu man kɛnɛ Ala ka kɛnɛya d'olu ma ayiwa Ala ka hɛrɛ sinsin ka gɛlɛya wuli ka bɔ an kan Ala ka hinɛ banbagaw la Ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta denw kɔnɔ aw ni ce aw bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh assalamu